ni amota kadi magazine di Mali ale filɛ bagaw bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔsi kaw ni ɲanguma aw ka kunnafoni di ulu kɛnɛ ka bakuruba ulu li filɛ ni bakuruba kun fɔlɔ la sa an bɛ taa douanzakaw fɛ yen nɔ ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ ni kuda douanzakaw fɛ yen nɔ olu bɔra ka se ka u ka dusuma kasa ka se k'u yira cogo min na an bɛ tila ka na o wala fo ka taa se kunnafoniya nasiraw ma sa an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegal jamana kansigi n'o ye Basiru Jumayi Faye Basiru Jumayi Faye a yirala k'a fɔ ko sini k'ale makɔnnen don Burkinakaw fɛ yen nɔ an bɛ tila ka na fo ka taa se kunnafoniya labanw na sa an bɛ taa Tchadkaw fɛ yen nɔ n'i y'a sa k'a lajɛ sa ka kɛ ni jadiziko min bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la sa Tchad sɔrɔdasiw k'u minɛnen don wagati jan n'i y'a sa k'a lajɛ irisi finitigilakaw fo ka taa se Tchad finitigilakaw ma u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ u ka nisɔndiya ka se k'o yira bari sabula nin cɛ de bɛ sera ka bila cogo ni ne an ka bi bakurubaw ye sɔɔni an bɛna ɲɛfɔli k'aw ye. Aw bisimila kokura aw kunnafoni di ulu kɛnɛ kan i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la sa an bɛ taa douanzakaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon n'o bɛnna mɛ kalo tile 27 san 2024 ma sa n'i y'a sa k'a lajɛ sa maa minnu bɛ yen nɔ k'olu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la der n'ale yɛrɛ bɛ bu ni ale yɛrɛ marabolo la sa ni ka u kunda douanzakaw fɛ yen nɔ olu bɔra ka se k'u ka dusuma kasa k'o yira cogo min na ko bari sabula u bɛ wagati min na i ko bi gɛlɛya caman u bɛ olu kan terrorisme ko u bɛ olu kan dakanabaliya u bɛ u kan fo ka taa se dala dumuni o tɛ k'o si sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la o bɔra ni ka u ka dusuma kasa ka se k'o yira o y'a yira k'a fɔ ni wagati min na i ko bi gɛlɛya belebele bɛ olu kan bari sabula ni maa jugu ninnu kɛra sababu ye ka se ka u ka sirabana ka se ka o tigɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya sira min bɛ bɔ douanza ale ni Gao sira o kɛlen don ka sira ninnu ka se ka o bɛɛ lajɛlen tigɛ dala dumuni foyi tɛ se ka don bonni yɛrɛ ale yɛrɛ marabolo la olu sɛgɛnnen nin waati in na o de hukumu kɔnɔna la u bɔra ka se ka bɔlɔn belebeleba in minɛ ka se ka dusuma kasa ka se k'o yira cogo min na ne y'a sa k'a lajɛ sa u bɔra ni ka u kun da u ka gouvernorat in kan gouvernorat yɛrɛ kɔnɔna la maa mun yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u ye o bisimila o y'u ka gouvernorat ka représentant ye n'o bɛ tali kɛ Abdou Jara de ye nin maakofilen ninnu ka se ka u bisimila ne y'a sa k'a lajɛ a ka kumaw kɔnɔna la a ye foli belebele ta k'a di ni maakofilen ninnu ma ko bari sabula u bɔra ka se u ka dusuma kasa ka se k'o yira tɔɔrɔya min b'u kan ka se ka o fɔ cogo min na ko ni Ala sɔnna a ma k'u na solution ɲini a ko in na ko ni Ala sɔnna a ma k'u ka nin laɲini ninnu k'u na o da u ka an ka jamana marabagaw kolo kan walasa kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka yɔrɔ kofilen na fo ka taa se dala dumuni na u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na a ye foli belebele ta ni ka a d'u ma ko ni Ala sɔnna a ma ko solution na sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka jigi sigi kuma ka se ka o fɔ ni maakofilen ɲɛna walasa o jigi bɛ se ka sigi cogo min na don n'a nataw la Senegal jamana kansigi n'o bɛ tali kɛ Basiru Jumayi Faye n'ale yɛrɛ ye Senegal président ye n'i y'a sa k'a lajɛ k'ale makɔnɔnnen don sini jeudi n'o bɛ mars kalo tile 30 ma san 2024 Burkinakaw fɛ yen nɔ mais o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa badenya foli ani bɛn ni keleya bɛ u ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ walasa hali bi dɔ bɛ se ka fara u ka baarabolo kan cogo min na ka se ka taga o baarakofilen ka se ka taa o fo ka taa se u ka jamana bɛ se ka jɔ cogo min na jamana ɲɛta kuma o bɛɛ lajɛlen bɛ a ka dagalen kɔnɔna la ale ni capitaine Ibrahim Traoré u bɛna sigi ka nin kuma ninnu ka se ka masala kɛ na jiginna Basiru Jumayi Faye ale yɛrɛ kɛra Senegal jamana kansigi mars kalo olu tɛmɛnenw na ka taa o don fo ka n'a bila bi la a ye jamana caman tagamali kɛ walasa bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sinsin u ni jamana u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na a taara Gamikaw fɛ yen nɔ ni ka taa Mauritaniekaw fɛ yen nɔ ka bɔ yen nɔ ka taa Côte d'Ivoire fo ka taa Nigeria fo ka taa ka se Ghana ma ale ni Cap Vert fo ka taa se République de Guinée ma a y'i kun na yɔrɔ kofilen bɛɛ lajɛlen na bari sabula tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka sinsin hali bi cogo min na o de hukumu kɔnɔna la sini jeudi n'o bɛ bɛn mɛ kalo tile 30 san 2024 a na i kun da Burkinakaw fɛ yen nɔ walasa bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin cogo min na kunnafoniya labanw na sa an bɛ taa Tchadkaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ n kun y'a fɔ an ɲɛna cogo min na Tchad finitigilakaw minnu k'u minɛnen don banbagaci walew fɛ min bɛ tali kɛ maa 21 na o maa 21 olu de bilala k'a sababu kɛ Russie finitigilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara fo ka taa se Tchad yɛrɛ finitigilakaw ma u ye wulikajɔ ni jijan bɛɛ lajɛlen sabati walasa ni maakofilen bɛ se ka bila cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin bɛna kɛ a kalo 9 u tun bɛ ni maa jugu ninnu bolo n'i y'a sa k'a lajɛ wulikajɔ ni jijɔw de bɛɛ lajɛlen de sera ka kɛ walasa ni maa min bɛ se ka bila cogo min na o de hukumu kɔnɔna la Tchad ministre de la défense ale bɔra ni ka foli belebele ta k'a di Moscou ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana kansigi ko bari sabula an ye wagati min na ko bi Russie b'olu kɛrɛfɛ sanga ale ni wagati u ka gɛlɛya hukumu kɔnɔna la
farafin jamana mana gɛlɛya su kuma o kuma I b'a sɔrɔ ko Idrisi jamana b'u kɛrɛfɛ a ye foli belebele ka ta ni ka a d'u ma ka tila ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la kabini wagati min ko bi ko olu cɛdenw kelen tɛ dɛ Mali fo ka taa se Burkina ma ka taa bila jamana caman ma ko Idrisi finitigilakaw b'u kɛrɛfɛ walasa k'u dɛmɛ u ka degun kɔnɔna la ko o kɔni ma kɛ jamana dɔw ka baara ye dɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a ye jamana dɔw ta u tɔgɔ ma n'o bɛ tali kɛ France Royaume-Uni fo ka taa se États-Unis ma ka yira k'a fɔ k'olu kun b'u ka jamana kɔnɔna la ni ka futin dɔ de fara futine kan ko nka k'an bɛ wagati min ko bi u ye u gɛn ni ka ulu gɛn walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ko barisabula ni jamana ninnu k'ulu tɛ maa to ko ɲɔgɔn ye k'ulu tɛ maa dɛmɛ u ka degun na k'ulu bɛ dɔ de fara degun kan a ye foli belebele ta ka di Idrisi ma walasa u ye bɔra ka baara mun kɛ u ka jamana kɔnɔna la u ka nisɔndiyaw bonyana kosɛbɛ a ye foli ta ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka a dɔw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ